ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله تعالى قال من آدى لي وليا فقد آذنته بالحرب وما يتقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه وإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها وإن شالني لأوتينه ولئن استعاذني لأوجينه. رواه البخاري. أمبي على التنو أمبي يا فدلي أمبي نيني على في أكان كشي كابواني ركون تورو منان كبارا جوو ni ala ye jom min kanda o de kanda bagay ni ala ye jom min fili kanda bagate sorola ambe seriya masi de te min ni bato ci ala makka kani ala kelempewute je nyogonte ala la ambe seriya muhammadu ala ka jondo ala ka ci de ndo kisini ne mabaka ana ka shebaw ana ka dunkew ala ku kisi min ka cha kosobe no temena ka boye ala ka jon hadisa ma minana amma fulana ka mina ka bo Abu Hurairah tabolo ako ciden ko ala ka tanuna kisiba ciden ka ko ala masamin korta lendo ko ala ko man adali waliya faqad ajantuhu bil harabi ko ala ko ni mo minne ala ka jonyuma mumini alanya sirnya baga ala bato baga ala ko ni mogo nini oye nyogon ko kabila nyogon kontrola iyo ko ka kele ko ale ala yere yi la duniya ko ini ale ala be kelela balmaw ala ka waliju jondo ala ya fonye qur'ana kono ala inna awliya allah la khawfu alayhim ولهم يهجنون الذين آمنوا وكانوا يتقون alako ne alaka bisinyogon ne alaka walijun ka bisinyogon siranya tuye yomali qiyama do qiyama keneka ulute sira ute joro obe munun to ukofe jiya fana ute dusu kaso fana nofe me jondo alaka jonyumo alaka bisinyogon alaka walijun seranya tunye lagara uyemmin to kofe ute dusu kasha nofe me ala yu farafan shanye akwal ladina amanu wa kanu yattaquna alaka walijiye mu'mini de mu'mi adusukun kononana aya kalli man yadafa awajibraka ala ya wajibaka kwa kalli manani fengo fenye ali manana no ye adusukun kono mana minya aka konona dusuku o dilala ni liman yaye fengo fen wajibra ka kalimana na limana noye ewa sufeu fana aka kene mana fana sufeu ulu fana ye barake ala yunya marani bara minye uyake oye munye wakanu yattaquna sufeu fana asirana alanye amala ka wajibi toy ala ye fengo fen wajibaka abe ala ka wajibu ke amala ka wajibi toy ala ye fengo fe haramu yaka ate ala ka haramu ko ke abe ala ka haramu ko fana toy balmon ninde toy ko ala ka waliju akono na dilalendo ni limani yaye
minya kene mana fana dilalendo sufeu dilala ni baranyumo keluye ka wajibu ke ka haramu toy waliju ye ninde mu'mini min ka mu'mini ya dafara ayelli manani alaye aka sufeu fana aye baranyuma ke ninde toko ko waliju suma bunu semina tumami bunu semina rahimahullah yin hadisa sarahu riyadu salihina kono ako waliju fule ninde ako me waliji ya tede munun ba walijiya yere kata u yere ma kulu ye waliju ye nu be hadamadun hakilu sunga ube bara bangale undoke doro hadamadun nye koro kabato bangale undoke hadamadun nye koro doro ko hadamadun trompe ko hakili sunya ka fulu ye waliju ye ka soro haqiqala ni yu ka fotaw nu ka ketal laje ba soro alaka jugudo nga ko mo sugu ulu ye waliju ya yere wele katu yere mamuna puru ka hada madon kan na folo fara nyogon kanaye ani puru hada madon ku bonya ani puru ka hada madon gere u yere la nonun te waliju e ko iba soro haqiqa yere la nonu ni alaka jugude tuma mi ala ye waliju foya akonni mo ye ale alaka jonyuma iya ko ibilala kontrola ka kele ko ale ala yere yi la duniya ko ini ale ala be kele la de balmo ni mo min ni ala be kele la kele be dia dona abe dia ala de la ke kele te dia ilawo ate dia ila jian kono ate jian ila lahara awa jo nyuman kele baga mu'mini nyuman kele baga ala nya serenya baga kele bala isigini nyinye de ni nya hadisul qudsi abe bukhari kono ala ko ale de ila doniya mina ko ini jonyuma inte kele la koy ini ale ala yere de be kele la sisa o ko fala ko tumama ye waliju fala bake ka waliju man kutu fawe وما يتقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه ala ko jonta yere gerene ala la ni foye min kadinye katemenye ko munun farda ya ika balman ka do farda salli hada maden ki jija ala ye farda salli duru min bilayi kai ka uluke o kausa sufe na fulani sufe joliye ala ka farda sallu matarafali de kadi ala kateme ka ke sufe jo bagaye ka soro farda ute matarafa abo chogo kele na sun farda fana ni sungalo nana ka sungalo farda su o de kadi ala ye kateme tenen suni alamsa suka abo chogo na farda hiju fana wakati ni ya se soro kata farda fiju boy kanna o de kadi ala ye kateme nafila baraje nyini nafila chama ina alimuran nafila chama ikata ala ka farda hiju boy kanna farda inde kadi ala ye kateme nafila hiju ni nafila alimurauka jakabo chogola ikala ka farda jakabo a chogola o de kadi ala ye kateme ibe baraje nyini sadakati munumbo balmo ala ka wari juma kutufule ale be ala ka fardaw de di aba yire gere ala la na ka fardaw ye aha jinya kono munum be woli jiya wole katu yerema ayu koloshi ala ka fardaw dili lake abu ye jakaboli walawa jinya uba fo munum na woli ju ni jama wuyo ya bu nofe abu ye jakabola wa abe aranye udala ba ko bake ka jakabo abu ye hiji yoro lawa anu be nyogon soro misiru la farda salli lawa oda to bunu sheminu ko rahimahullah ko chama ba wole kata yerema ko aleye woli juye ako alaka jugu yere de do donc woli jumman kutu folo fule abe alaka farda udedi o ko fe alako وما يجال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه ni fardaw temena ala ko ne ala ka jonte wuli na ba yere gere ne ala la ninna filaw keli ye fonne ala yere ba kanu waliju ala yutila katatila yoroma fula ala ka waliju dobe mu'mini do abe fardaw di me ba soro nafila bara chamanta ale bolo na bay ala ka fardaw kono di wotigi kadi alaye aka bara kadi alaye waliju togoya fulana waliju minye alaye alaka jonyuma minye alaye fardaw beddi aba yere gere ala la ni nafilaw fanaye
abe nafila sallu ke nafila sumbe ke nafila sadaqati bo be ke wa ala ko ni waliju min kera nin chogola jonyuma min kera nin chogola ne ala yere de bo kanu sisa jonte wuli abada na ba yere gere ne ala la ni nafila wiye fonne ala de ba kanu sisa fa ijahaba butahu ninne ala ya kanu fana kunta sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi awa ala ko ne ale ala ya ka jom min kanu ko ale be ki ka tilo wude tilo munu nu be lameni ke nu ye ko ale be ki nyuye nye munu ni be lajeli ke nu ye me ala be ki hada maden ka tilo ye chogodi ala bi ka tilo abu latile uye de ko koloshiye de e ka tilo be ala bi ka tilo koloshiye ko latile iye e ka tilo ala de butanga ite foy lameni ka tilo ye ni fen dagalente fingo fenya haramu kode e bi yere koloshi itilo kana haramu de lamme ite soka haramu lamme ni ka tilo ye ala bokiye ni ala ko mbeki ka tilo ye ala nyini ye ode abe ala be e ka tilo tanga iyede ute soka haramu laje ute so ka haramu lamme ube fingo fe lamme oye halalade ni ala ko be kay nyewuye nyami ni be lajele kenu oye la minute ko ala be ke inyew yere ka do inyew koro la wotede ala be inyew fana de tilewuye ki nyew sabata iye ite foy lajeni nyewuye ni halalate ete soka haramul lajeni kan nyewuye ala yere de be e kan nyew tanga iye sisa ite so abada ka haramul lajeni nyewuye ebe fengo fe lajeni nyewuye oye halalade ala bi nyew koroshiye wa yaddahu allati yubshitu biha ala ko ale beke ikabolowie ibe minali ke ni bolo mununye ko ale yere ale ala beke ke bolowie sisa ala beke ka bolowie chogodi abe bolo fana tile yede ko koloshiye fengo fenye haramu de ete soy ibolo ka magona ite soy bolo ko mina e bolo be samakata fengo fenna ka magala ube kamina oye halala de fingo fenye haramu de ite soy bolo ka ye ola ite soy bolo ka magala ite soy ibolo ka mina ala yere de bi ka bolo nkoloshi ala ko fana ko ale ala beke ishe munye wayrijilahu allati yamushi biha ko ale ala beke ishe mun fana ye ibe tamani she mununye ko ale beke ishe munye ala beke hada maden ka shewunye chogodi shewunde be koloshiye kulatile fengo fenye haramu de ete so ishewun katama kata haramu yoro la abada eshente tama kata haramu ma ate tama kata haramu yoro la ala yere de be eshewun koloshiye fengo fenye haramu beke yoro haramu be yoro ete so katama ni shemfule katai ala de be ke isheun fana yen nin chogola o ko fe ala ko chogodi ala ka jonyuma ala ka woliju bani mo ni mo min ba fe ikake ala ka jonyuma ye ala ti kanu ewa itilo ala ku koloshiye inyo ala ku koloshiye ibolon ala ku koloshiye isheun ala ku koloshiye ashira do de fulen ni nyen hadisa kono de ala ka fardaw matarafa ani ki yere gere ala la ni nafila wuye o be ko fe mumure bena ala ko wa inshalani la utiyannahu awa kunnin jom mashina na yenne ala deli fe ngo fenye mba dama ni ba fe ka do ko jabi ke ala batola e doro ala ka fardaw matarafa iyere gere ala la ni nafila wuye ni yo ke ala yere debe e kanu sisa ni mo min ko karasa yala ko jumambe ni hada maden yake ni ala bikano ni foye ni hadisa foye afoye ala ka fardaw matarafa iki yere gere ala la ni nafila wuye ala yere de ya fo ni hadisul qudsiya kono hadisa min be bukhari kono akoni mo yen ninke ni ala de bikano ni ala yikano atoye munya ko ni atigi yendeli mbaso
ye ala deli fengo fenya la bokiye fona ya soro ye ala deli ni fenye minye yada ye ube minye junubu yede ona na hadisa wore kono ciden ko lato jabi yede meni ote ala ka jonyuma na ye ala deli fengo feda ala ba dama wala mbalimo mogo munu ni ala ye joyero ku ye jiya nyanamo ya kono ka she ku ye aye siraka jorode fantando be e ba toro ki sago kala ko ne ba ni fembe ce yoro min kadiye ngole yere korosi nin kuma fole made bal malaka jonyuma ndobe fantando be abala ka fardawdi aba yere gelena ne alaka nafila wuye sufelala e dala ikadila nyumanka ikamatala nyumanka ikalli nyumanka ikamuso nyuma kerefe ibake ka goronto ale fanta imba nyana ale alaka jonyuma aba nyana ala ye masammin fanaye la ta'khujuhu shinatu wala nawm jingonte ala mina janko kashinuko ala ba nyana nin fanta mulila aye arakan pula salli akon tigi ala ayi danga mbalima bombu bila de ni bombu mulila dongodo na wulila kito jiya de kono mogoti tigeye na wulila kito lagara de kono o ka juguna be hada made aye sira la nyesa ni jiya she munun fule ni nyununte she wuyo nununte she wuye na fulu yerete nuno oma indakum yanfadu oma indallahi baghi ni na fulu min baw bolo ya nimbe baw nema baw bolo ya ni ebe kabani ka joyorode ibi kabani ka shede ibi kabani ka jamfani kan galontige de ala ko nema ba aw bolo ya bebe ba ni ala tate ba dombe etalaw ikera chogo dombala abeba isiralanye ayi ala ka jonyuma to ede ni fama ni ba fe ka fama ya sabatilen ka to ibolo ala ka jonyuma utoy ni shetigi iba fe ka shetigi ya ini lafiya ka to jiya kono ala ka jonyuma utoy de ni ma ala ka jonyuma utoy e ba fo ko yoro min kadiyen wole e alebe yi wole yoro min abi wole masamina fente se wolaw la muaqiba li hukmihi fantambi wole katam masamina no oye kiri mintige no bo bagata la koy jinya ka kiri tigala ude be kiri tiga be se ka wuli me fantambi wole kiri tigala minna fantambi wole masamina o masaka kiri te wuli ewa nyinin ka bagata la fana la yushalu amma yafalu mogo shite se ka damfe side te na be se ka ala nyinin ka munayen ninfo munayen ninke nyinin kali bagate ala la wo humu yashaluna me awu jon aw ala be awde nyinin ka ekera mogo sugo ye ni kuma fo jiya kono ye ke wale ke e ka do ko nyinin kali be enyede ikera fama bay ikera ministry ikera commanda ikera ewa policier chefu ye chogo ikera na folo tigni setigi ye chogo ikera bosu ye chogo e ka do ko nyinin kalibe enye lagara ibe fengo fo ibe fengo fenke ala bi nyinin kala men nyinin kali bagati ala la koy wala de ko ale ala ka jonyuma ko ni jonyuma nyale ala deli doro ko ale ala ba jabi ko aba so o ko fe ala ko wala in asta'adani la ujiyannahu awa akunni alaka jonyuma min fulani nyede akunna ye tanga nyini ne alafe entige ala ntanga kabo karasama ntige ala nkolo shikin tanga kabo nin ko masinama akunni ale alaka jonyuma nyoke doroko ale ala bo tanga ko aba tanga koni ale alaka jonyuma na ye tanga nyini ale alafe ko ale alaka tanga kabo fengo fenna ko ale alaba ka jonyuma ko aba tanga wala mbalima ninya hadisul qudusiyya minna na bukhari kono barakallahu li wa lakum fil qur'anil hakim wa nafani wa iyyakum bima fi min al-dhikril hakim aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum lisa'iril muslimina min kulli dhanbi wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد. قال صلى الله عليه وسلم لمعاذ اتقي دعوة المجلوم فإنه ليس بينها وبين الله حجاب. بل موجود أياف مواجك حديثة لبنا ako muwaju ako shira niye mugo tonyo akadanga shira korode mugo tonyo lenka danga ko shira korode mugo tonyo lenka danga cidan ko hijabuta ni ala cekoi ayi danga doro abimina anana hadisa dola cidan ko da'watul majlum mustajabatun wa in kana fajiran fa fujuruhu ala nafsihi. Ciren ko mugo tonyolen ka danga ko ala ba jabi de koy har yemin tonyo ni ala sosona ne ala kutalani ni junubu tode do aka junubu na kala soso bani ala che men ni e ya tonyo de naye e danga ka danga be emina. Donc jamana in kono jiya kono hadamado an kanyele kolosi awa mbali ma waliju ya fana fulade Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ko ni ba fe ka ala ka waliju yere do ka kan magankutu don me wali juye jonte wali juye ka fara ala ka ayaka a hadisa fulede ni ala ya wali ju foya aye wali ju mankutu ke munye ka ala ka fardaw natu chogola ka yere gere ala la ni fardaw keliye ki yere gere ala la ni nafilaw keliye me aye jiyan laba wali ju yanni wali ju munum be fo jamana uni jiyan kono ayu lajjaku kolosike wali ju yate bonson yaye woli juyate dambeye woli juyate jonyala ate horonyala woli juyate musoyala ate cheyala woli juyate demiseneyala ate makorobayala ala inna awliya Allah la khawfu alayhim wa lahum yahzanuna alladhina amanu wa kanu yattaquna woli juye ninde dro minye mu'mina be siralanye ni jonde mu'mina be siralanye ala ka woli judo ni muso de mu'mina be siralanye ala ka woli judo ni ce da ya mumini a besiran ya alaka wali judo ni horon da ya mumini a besiran ya alaka wali judo ni demiseni da ya mumini a besiran ya alaka wali judo dambe te bonson ya te me munun be wali ya wale kata wirema ulu ka wali ya wale li bunu seminu ya fo chogomin ube mogo de hakili sunya ko ulu ya wali juye kasoro alaka jugu de fulaw koro ta hu tiuni shetane usigile ki yere ke alaye alaka mankutu bake ka dima yere sigile yibo sabati idaji beta sujudi be kiye kumbele be minaye mogo be kulunkulu ka do ikoro mogo be tama akonoka mogo be munuma ka do ikoro e yere yo sabati iya fuye ko ibe ko dogolendo nin ko garjagete alela ka garjageke alela nin ko denta ale bolo ka dende alema e ka barate nununye itu bolo iye nunu sabati ki kumbiri nun koro ka yele unofe ninka e togo de ko taguti shetane sigile ala ka wali jutere shetane sigile ne ala jugu sigile de fule e jamana kono yen nunu de ke wali juya ten ne nyakoy wali juya de mu'mini do adusukun mu'mini ya dafalen ba kono ala ko akalli manani fingo fenye alli manana beye asufe ufanala ala ye munu wajiba ka yuke ala ye munu haramu ya ka yu toy e nko jiya laba woli je munu fuleni nya do ba foyro ko junubu te wulu toro ko nulu ye fengo fenko ko ala ya faruma kulu be mo wore de makara ko me wulu no ka demba ko ni kulu ta banna ala ko ci de nyerema wa abudu rabbaka hatta yatiyakal yaqinu ako ala bato de fo sayaka na ima bato mabbi ka bo ci denka alama ewa fo ko cide ma junubin min kade ake cide ni ala bato de ka yere koloshi ala soso ma de fo saya ni mogo do soro la ko yala ka wolijo ko junubu to toro ko ni o ye fengo fenke ko ala ya fara uluma ko ulu be mogo were de makara ko ulu ta banala ninte nyogon negede ani nyogon masalaha ani ka hada madin halaki ku dusukunciya ku ka jiya ciya ku lagara ciya uben na fulo min fara nyogon ka kadi ema ewa woliji ya fule hadisa kono nabe woliju nyini afule min ba yere gere alala ni fardawye nin be nafila wudi alama ni mogo min yen nunun ke ala debe e kanu sisa
ala de be ekanu abi nyaw kolosi abi bolo kolosi abi shewun kolosi ni ala deli minna aba dima ni ala tanganyina akikisi min ala bi kisama ala kan ken ni woleje nunu ye ala kan korosi ala kan tangambali mo jamana dew aye kunu aka yere nyini de aye kunu aka yere nyini ko munum be nin jamana kono ibe woleju nimba fu ninye ba fu ninya woleju mo be gira no fe salli tabolo femba yere la hiju tabolo femba yere la ashi yere kono mo shima ye hiju yoro la ka hiju fardadi al muratedi mo ta ye jakabola har uka sun yere tete wonum be shiga ke woleju ye chogodi ala jugu dama uka woleju ya kunye munye ka hada madon kan na fulo fara nyogon ka doro ka du ani ka hada madon hakili sunya uka se ku bonya ani ka hada madon hakili sunya hada madon ka se ka gere wulula doro ala kan kisi kantanga kabu ka toroma ala ka cinya yiranna allahumma rayna li haqqa warzuqna itibahu wa rayna li batila warzuqna istinabahu allahumma la taltamis alayna li haqqa fanadilla balu yan ninye do nyuma de ala cinya yiranna ka fu ninde cinya yi ni cinya yiranna ikan garjage an ka cinya in barake fana an ka barake ni cinya yi ala galon yiranna kon ninde galonye ni galon fana yiranna kon ninye galonde ikan akanye ambese kanyere mabbo kanyere koroshi galo inkeli machogomi ala kana cinya nyagamba mbolo nambe ta fili ciden ka duwa de fulani ni hada madin kelen kanka nin duwa wucaya ani allahumma ya mukhallibal qulubi sabbit qulubina la ta'tika ala masammin be dusukun yelma an dusukun sabati ikadina cinyaka mogo hata gilembe nin duwa wulambe jian laba minade parce que tromperie kacha cinyali kela kacha mogo jugu kacha kuma kela jugu chayara dina kono donc abe hata ge hada madem be ki yere kolosi iki ta yoro do ani na yoro kuma munu iku laje ala yere mafo kuma be kaminaw alladina yattabi'una liqawla wa yattabi'una ahsanahu ala ye mogo de tanu akulu be kuma ubella me akonu ye kuma ulama utetuku kuma be kode kuma munun kanyu be tugulu de jamana illan kono nan aye kolosi min kwe ni mogo kuma na ba fo qala allah qala rasul iyere sagira kato shege ako ala ye min fo ya sura ala yo fo ako ciden ye min fo ya furo ciden yo fo o kuma de minay ka barake na ibe na fasoro de la jebe na fasoro la lagara me min be sigi ka kuma mugo fo doro sogo kuma shigo kuma munun buddambe kata woli ju yawma itu ye qur'ana aya folila itu ye hadisa folila mo ke ya sorote de mewa ne ya soro mo ke de no pede aw nyen soro mo ko folo de no pede aw sogora ni nate de ne ka segu do sogora ni nate de u ka delila boyro be fule hakili manka mun hakili ma ikanka nunu mina chogodi ko be barake nuye nu ye kuma fuye ta nya nyini ta ye kitabula ta nya nyini hari internetu ni fola ite wa sipase mashiyala uka kuma lesiri sutula tanfantula na fantula mugo munum ba fo ye ewa jamana kono ala kote ciden kote ate ulun nomina ala yere de ko qur'ana kono ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu masadiqina ala de ko mu'minu akwa yesira la nyaka faracinya tiguka ko jamana ye dina chaman jamana de hakilina chaman jamana do tabulo chaman jamana do o ye de ka hakilina ye o ye de ka kuma ye ala tato ye ciden tato ye bi ala tato ye ciden tato yo sini yen galon fo ala ko ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu masadiqina ala ko mu'mina ay sira la nyaka faracinya tigude ka ala ba fu galon tigube abado ko galon tigube o sira jugube tabulo jugube me ala ko ika faracinya tigude ka e yere ba kala fatiha kono ihdina siratal mustaqim ko ala nkanda kata siratilelema ni yere ala deli kaba ko aki kanda kata siratilelema o ye munyira sira jengene mbewo depuis suratul fatiha be minyere kala e ba fo ko beki ta fo beki take yewa tabulun jamana de maliye
e yere ben nin kuma min fo i ka sallila i be fatiha duwawu min fo ihdina siratal mustaqim i ka kumaw ani ka duwawu ye ɲɔgɔn wuli depuis ya fɔlɔ e be kuma min fo ani be duwawu min na i ka salli kɔnɔ u tɛ ɲɔgɔn ta dɛ e ko ala k'i kanda ka taa sira telelen de ma mun na i b'a fɔ ko bɛɛ ta bɛ ɲɛ mali kɔnɔ ya i b'a kɛ ka min kala fatiha kɔnɔ ani i b'a kɛ ka min fɔ u tɛ ɲɔgɔn ta dɛ fatiha kono iko ala ki kanda kata siratel dendema siratal ladina an'amta alayhim khayrul maghdubi alayhim waladdallin isa gira ka faraka iko ala nkanda kata siratel lema jonka sira yenne malike mugo munun ka uluka sira ulu ye jonye ulaika mal ladina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin wasiddiqin wasuhada'i wasalihin wa hasuna ulaika rafiqa iko nabi nyumo tiɲɛ tigiw seedisu mɔgɔ ɲumanw ala mbila ulu de ka sira kan ninnu de ye mɔgɔ ye ni ala ye nɛɛma k'u kan i fule k'ala deli ko a k'i bila ninnu ka sira de kan i sagira k'a fɔ fatiha kɔnɔ i ko khayrul maghdubi alayhim wala dallina i ko ala i diminana mɔgɔ minnu kɔrɔ i ka nin bila ulu ka sira kan de bɛɛ ko ulu ye yahudiyaw ye e bɛ nin kala fatiha kɔnɔ e fana ko yahudiyaw fana ka taabolo ka ɲi u bɛ ɲɔgɔn ta wa est-ce que iba ke kam min kala fatiha kono iba koro do folo khairul maghdubi alayhim tafsir kala be ko ye yahudiyaw de iko ala ikanim bila yahudiyaw ka shiraka wala dalina tafsir kala be ko ye nasarai iko ala ikanim bila nasaraw ka shiraka bo nasara ya fanani yahudiya ni islamiya e ya be fara nyogon ka jamana in kono ya ko be kelenya fatiha yere tigelembe la folo suratul fatiha yere tigera e la folo suratu fatiha yere ya fo ibe ya pe aya yira ko ba ke ka fengo fenfo fo ko a bengalo balmo an ka sira la nye doni ala ta ye minye ciden ka sunna ye minye sira shite jiya kono ni ciden ka sunnate tabolon dinate jiya kono ni islamiya dinate ومن يبتغي خير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين على كل مغو إسلامي دينا تنا نيو دي ني دوغو كولوكا كويبو كي دينا ني على تامنيه لا غريب فرا مغو پردي لونكا دينا ورشيت جيان كونو ني إسلامي دينا تي اوا تابولو شيت جيان كونو فرا ني تشيدن كا سنة على فهم السلف الصالح كا تشيدن كا سنة السلف كا فهموكا tabulo wure ni sira wure te jiyan kono ni wotere ni budon na sira wure la e yere di halakima wa anna haja sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi ala yode fo suratul an'am laba ciden ni sira min nana ciden ka tasira ciden ka sunna ala ko ciden ka fonye ko ciden ni tasira ni sunna min nana ko ode ale ala ka sira tilelenya ko be ka tugo ode ko fattabi'uhu eko bekita fo bekita ki esko nini aya fana be nyogonta wanna haja sirati mustaqim fattabi'uhu ala ko ale ka sirati lele ko beka tugo ode ko ala fana dictateur de ko min ba fo ko beka sira kelende ta ciden ka sunna to ku tabila ko ye dictateur ya de ala ye dictateur de ala de ko fattabi'uhu ako beka ale ka sira inde bato wala tatabi'u subula ako kana sira misenu nunum bato fatafarraqa bikum an sabili nu ba faraka bonni ala ka sira ima ko cide nyani aya tawsiranye ayet tere mbachi ka tile ka tere misenu nti akini na numana tere mbai cide ko wanna haja siratu mustaqima ko ala ka siratil len fulenende ako tere misenu munu fula kini na ana numa ako nunu nyede bidiya sirawude akon nunu de sira misenu ya kwa sira miseni kelen kelebe ibe hadamaden shetane do jolen sura kunna nabe mo wele katama minye bidiya sirawuye awa mo be bidiya mo be tabolo wore ka ibe ta sira wore ka min te qur'ana ni sunna ala fahmu salafu salih o tigi de faralade wajibi beka qur'ana ni sunna de min ala fahmu salafu salih o de wajibi ka jamana shima kere ya jiya kono ko ala ya ke dinan chama jamana ya ote qur'ana jigina bede ciden ka hadisa unna na bede kama silama bede kama fokata jiya wuli jamana te koy
ko au ka jamana donna ko dinan caman jamana de do be kita fo be kita ke o damana jamana te dinya be silama be dinani hadama dembe be taye qur'ana ni sunna de ni yere tabolo wore kiri yere ye ibe ala sorinya lagara ala yo fana fo ومن يساقي الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونسله جهنم وساءت مصيرا ala ko ni mogo mogo isira wureta ciden tate minye sebo tabina ulu tate minye awa ala ko yomali kama do ado ko ni ne ala biti fili jahannama kono donc ala kan kisala kan tanga jamana ka doni ke bagaw aya janto ayirela aye sabali doni ninjia joyoro munun fulen ninye utella ba koy ubebba ninjia na fulo munun fulen ninye ubebba jia tanu munun fulen ninye ubebba jia sara munun ni jia kado ni jia na fulo munun be dima ubebba de la garabe na koy nyenin kali bebenye ayeshira lanya de patoka shige jamana kono dina nchaman jamana de maliye beki tafo beki take beka kete ate qur'ana fo mogoye ate sunna ira mogola ate ciden ka tabulo mo ira mogola aye jabu akado nyin kali do ba unyella gara aye jabu labanya de mbi ala delalaka alanya serenya bilandu sukun kono ya rabbi allah ربنا أتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين